bisimilay malaktiga don kibaru keneka bi kibara mambulo kada kulokan o de ka fo cheminée ferme no ye terrain barakelaw ye olu kɔni kun be kɔngɔ muɲuna kabini wagati jan nga amba yira la ka fɔ ye sibirido mekalo tile 11 kɔnɔna la ni olu kɔni ye ni kɔngɔ muɲu kɔni dabila wa kibara sera ma ya yira ka fɔ ye mi ye cheminée maaw ye no ye terrain barakelaw ye olu kɔni ma u ka ni kɛlɛ kɔni dabila dɔwɛrɛ la ko mi yɛrɛ ye ministre kura mun sigilen bɛ taama ko ɲɛw kunna ni ale kɔni ye wele bila u ma walasa u ka sigi ka kuma ni ma kɔfɛlɛ nunu ani ministre kura mun sigilen bɛ taama ko ɲɛw olu kɔni ye kuma ɲɔgɔnya ba dɔ kɛ sibirido mekalo tile 11 kɔnɔna la ni ma kɔfɛlɛ nunu danga yɔrɔ la an b'a yira ka fɔ ni kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ kan maa minnu kun bɛ yen nɔ ni barakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma centrale démocratique des travailleurs du Mali ni o ɲɛmaa yɛrɛ ye madame Sidibe Dedo Ousmane ye ale kun bɛ nin kɛnɛ kan parce que jɛkulu minnu kɔni caman kɔni kun bɛ nin kɛnɛ kan minnu yɛrɛ wulila ka ni ma kɔfɛlɛ nunu dɛmɛ u ka kɛlɛ kɔnɔna la min yɛrɛ ye terrain barakɛlaw ka ɲɛmaa ye ale kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko ale kɔni nisɔndiyalen don wa a bɛ foli bila ka taa ni ma kɔfɛlen bɛɛ lajɛlen maa fan fɛn kɔni ye olu dɛmɛ u ka ni kɛlɛ kɔnɔna la u ka foli bɛ ni ma kɔfɛlen nunu bɛɛ wa min yɛrɛ ye ministre ye u ka foli belebele b'a yɔrɔ la ko sabula ko kabini olu kɔni ye ni kɛlɛ kɔni daminɛ k'a bɛ kalo 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kan ko fo bi ko kuma ɲɔgɔnya kɔni ma deli ka tɛmɛ olu ni gouvernement maaw cɛ nka ko nin y'a fɔlɔ ye wa ko foli kɔni bɛ ni ministre kura in ye u y'a yira ka fɔ k'olu kɔni bɛ nin kɛlɛ in kɔni jɔ ani ministre tɔgɔya in kɔni sababu na jiginna an b'a yira ka fɔ cheminot b'an olu kɔni ye terrain barakɛlaw ye olu ka laɲini kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye min yɛrɛ ka fɔ k'u ka sarakɔrɔ dɔ kɔni kun bɛ gouvernement na kabini san 2018 kɔnɔna la ko ani min yɛrɛ ka fɔ ko terrain kɔni ka bila sira la walasa terrain bɛ se ka labɛn baaraw bɛ se ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o de kun ye ni ma kɔfɛlen ninnu ka laɲini ye ministre min kɔni ye kuma ɲɔgɔnya kɛ ni ma kɔfɛlen ninnu ye k'a bɛ layidu ta terrain barakɛlaw ye min yɛrɛ ka fɔ k'u ka sara minnu bɛ yen nɔ gouvernement na ko o sara ninnu kɔni bɛ sara wa k'a tɛ wagati jan kɔni bɔ tuguni k'o sara ninnu bɛna sara ko wa ko min yɛrɛ ye terrain baaraw ye k'o baaraw fana bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ ko sabula baaraw bɛ sen na min yɛrɛ bɛ ka taa terrain sira ninnu lajɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu b'u la walasa o gɛlɛya ninnu ka bɔ o terrain sira ninnu na walasa terrain bɛ se ka na bolili daminɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na cheminot maaw kɔni kɔntannen don k'u bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye u ka nin dɛmɛ in na ko sabula ni fasoden jɛkulu caman kɔni tɛ olu kɔni kun ka nin gɛlɛya in kɔni na olu ye tɔɔrɔ caman kɔni bɛɛ sɔrɔ a la wa u bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka baara in na wa ko olu kɔni bɛ sigi ka ministre min sigilen bɛ taamaw kunna a ye layidu min ta olu ye wa olu kɔni bɛ sigi ka lajɛ walasa a ka se ka layidu kɔni bɔ a sira fɛ ko olu kɔni ye nin baara kɔngɔ muɲu kɔni wuli fɔlɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ sibirido mɛkalo tile 11 kɔnɔna la gouvernement kɔni kun ye wele bila école karamɔgɔw ma nka an b'a yira la ka fɔ ni ma kɔfɛlen ninnu kɔni ma taa ni wele lamɛn ayiwa kibaruya min sera ma u y'a yira ka fɔ ye ko ni wele min kɔni taara ka ɲɛsin ni école karamɔgɔw ma ko olu kɔni sema ye nin wele in na wa ko min yɛrɛ ye nin wele in kɛnɛ kan maa minnu kun bɛ yen nɔ n'o ye gouvernement maaw ye ani médiateur de la république n'o ye maa ye maa min yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔnya gouvernement ani jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ nka an b'a yira ka fɔ ye bɛɛ kɔni taara nin kɛnɛ in kan fo ka bɔ école karamɔgɔw la wa o tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni min sera ma u y'a yira ka fɔ ko école karamɔgɔw kɔni ye olu kɔni ko olu ma taa dɔwɛrɛ la nin kɛnɛ in kan ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko wele kɔni ma bila olu kɔni bɔra u yɛrɛ ka weleli kɔni kalama réseaux sociaux de sanfɛ sɛbɛn min na araba o araba ni gouvernement bɛ ɲɔgɔn ye dɔ kɛ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni bɔra u ka weleli kalama o sɛbɛn ninnu de kan réseaux sociaux sanfɛ ko o hukumu de kɔni na olu kɔni ma taa nin jaabi in lamɛn ko wa fana ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ci bilara olu ma don min na fana na o kɛra jumandon mɛkalo tile 10 kɔnɔna la ko ɲɔgɔn ye kɔni kun ye sibirido mɛkalo tile 11 kɔnɔna la ko o hukumu de kɔnɔna na k'olu kɔni ma se ka taa nin weleli labɛn sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin kɔni ye waleya ye waleya min na bonya kɔni ma ta ka da olu kɔni kɔrɔ la ko wa ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko gouvernement ka nin waleya in ye waleya ye waleya min na u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ olu école karamɔgɔw kɔni jate jamana kɔni ko ɲɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko ni gouvernement bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya n'u ye u ka na u ni gouvernement ka sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ko wa ko u kɔni tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ da ka don ni kuma ɲɔgɔnya in na ko sabula ko gɛlɛya min kɔni bɛ nin ko in kɔnɔna la gouvernement ani olu yɛrɛ école karamɔgɔw dɔrɔn de b'o kun dɔn wa ko mɔgɔ si tɛ se ko o kɔni kun ɲɛnabɔ n'a bɔra gouvernement la ko o hukumu de kɔnɔna la n'olu kɔni bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya gouvernement kana na mɔgɔ wɛrɛ da don nin ko in na u ka ko kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko in kana taa se yɔrɔ wɛrɛ la ko wa ko ni gouvernement kɔni bɛ fɛ olu kɔni ka segin ka taa kalanyɔrɔ la ko gouvernement kɔni ka olu ka laɲiniw kɔni sabati ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ŋunuŋunukan dɔ kɔni tun bɛ sen na min yɛrɛ ka fɔ ko Mamadu Sɛnsi Kulubali n'ale ye maa ye min yɛrɛ kɔni wulila k'ale bɛ yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni bɛ fɛ k'o baaraw jɔ yuruguyurugu kɛlɛ ani denmisɛnninw ka baarakɛbaliya ko k'o wuli k'o kɛlɛ kɛ olu kɔni wulila ka
se Mamadou Sensi Kulubali ma mɛkalo tile 9 kɔnɔna na walasa u ka sigi ka kuma dɔ kɛ walasa ka sigi ka kuma ni Mamadou Sensi Kulubali ye ko k'a fɔ ko ŋunuŋunukan min bɛ sen na ni a bɛ se k'i da don la ka ɲɛfɔli k'o ye o hukumu de kɔnɔna na Mamadou Sensi Kulubali kɔni bɔra k'a da don nin kuma in na min yɛrɛ ye k'a fɔ ko ale kɔni ka nin kɛlɛ in kɔni ma te na dabila ko ale kɔni m'a fɔ mɔgɔ si ye ko ale kɔni bɛna nin kɛlɛ in kɔni da jɔ ko ale ye baara min daminɛ wa ko ale bɛ baara in na se fo a kun na fo an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu kɔni bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogoya min na wa ko ale kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen bolo bɛɛ ka na ka fara ale kan walasa nin kɛlɛ in kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya kamelenu ani musow wa kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛw denmisɛnnin kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛw ani musow ko bɛɛ ka na ka fara ale kan walasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na hukumu de kɔni na a kɔni bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ ni jɛkulu maaw ye ka yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan de kɔni ye nin kuma in ye ko ale kɔni ma nin kɛwale k'ale kɔni ma nin kuma in fɔ wa ko ale bɛ nin jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni wele u ka na ka fara ale kan ani jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen walasa kɛlɛ in bɛ se ka kɛ cogo min na ka se a dan na ayiwa kunnafoni kuncɛla kunnafoni laban b'a bolo ka da kulo kan o de ka fɔ fasoden jɛkulu dɔw kɔni kun wulila jumadon mɛkalo tile 10 kɔnɔna la k'u kun ɲɛsin somajɛfu ma ni ale ye yɔrɔ ye ayiwa o hukumu de kɔnɔna ni makofɔlen ninnu kɔni taara u ni somajɛfu maaw ka kuma ɲɔgɔnya wa somajɛfu maaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ni jiko gɛlɛya min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ la nin kalo in kɔni laban na sabula ko olu kɔni ka baara dɔw bolodalen don kabala nin kɔnɔna la n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye o baara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ jiko bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko o ye forage ba de ye forage min na ni a bɛ se ka ji caman kɔni na walasa Bamakɔka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na ko wa ko n'o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko baara wɛrɛw bɛ u bolo sen na n'o yɛrɛ ye baara ye baara min hukumu kɔnɔna na ni kɔni jiko bɛna nɔgɔya Bamakɔ ani Mali yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko nka nin wagati min kɔni na fo sisan k'an bɛ wagati min kɔni na ko bi ko olu ni gɛlɛya kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ k'u ka forage min bɛ kabala ko o baaraw de bɛ sen na ko wa k'u kɔni bɛ layidu ta k'a di Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen ma ko nin kalo in kɔni laban na ko Bamakɔka bɛɛ lajɛlen bɛ ji sɔrɔ ko wa ko jiko gɛlɛya yɛrɛ tɛ olu fana dɔrɔn nɔ ye ko sabula ko kurantigɛ fana cayalen don an ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kurantigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ji kurantigɛ ninnu yɛrɛ bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin olu fana ka baara kɔni hukumu kɔnɔna la ko nka u kɔni bɛ a laɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u minnu ka nin kalo fɛn kɔni kɔnɔ ko jiko bɛ nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la wa an balimaw ni kunnafoni kɔni sera ma ni Sodi Shop ka dɛmɛ ye ni ne kɔni kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la